Salam la famille, c'est comment? Bienvenue de nouveau sur Cactus. Ani ron sur la vidéo, Réla ni Mouroukoura de, de Kananina, toujours y abonner en plus si la clochine est comme ça n'a vidéo qui va y avoir Bon, maintenant la vidéo d'Amneni Mariupol de Adronete Morochila, Nitashi, un folle maf au vidéo de Tiamana Kafoko Vildebe Ukraine ou le Ko Mariupol. A ville quasi totalement amené à Yusufé Kaban mais usine. Quelle est la nouvelle ville qu'on a la nouvelle Ko usine Azovstal?

a bena fɔ risiw ye kurantigi ula ka ban o bɔlen kɔfɛ furat'u bolo u y'a yira k'a fɔ k'u ka dumuni limitelen do hali u ye video lamamu kɛ n'u ka mɔgɔw be kuma la dibila an ɲɛ b'a la k'a fɔ k'u ja be kogo la lumiɛr dɔ de jolen d'u kan u visagi fɛnɛ depravelen do u yɛrɛ y'a yira k' fɔ ko u ka stock limitelen do dumuni n b'u bolo a tɛna mɛ bilen u ka dumuni bɛ ban dombasi mogo do ka komandan do bora k'a yira k'afo ko mogw kana jorɔ ko le 9 mai olu bena fn be ke walasa ka victire sor usini kan an be balmuna a benaafo cremle mow fene y'a yira kfo ko le faite ayirl kkoolu bena défilé dk maripol kl i wala uc ééét te tnéée ense pas i nbe i a m b'y kni sb'u f ge l ye'aexi kfok oni mo ka sécrétaire général n y antonio guteres et déplacement qui est bataille russe au Ukraine Fene. allez ka fola ira Kafoko foko anisonjalendo parce qu'as sera ka compromis soroni russouye ou sonaka couloir humanitaire d'odi ca c'est le fait que sa civil monoube dingen konala ou ka boliga bo comme actualité konala nya expliquer Civil foko bola abe civil keme duru bo au Bolenko Fatara la ko bidru bora wati do ira la ko keme babora et tout donc abina faut civilu barka bana yoro c'est-à-dire civil chamate dingen konala blin atoy so rasou

ville dow fenɛ bɛ nuu ba wele ko mélitopole usu u be kau base o fɛnɛ kan totalement u be fɛ ka vili minɛ complètement donc en plus u be ka odessa fenɛ encercle le ga mɛ fɛn dɔ fɔya na ville do be ukraine nu ba wele ko odessa na vile minɛ na selon les sps y ukrainko bn foyana vidéo temenewna kfo ko ukrain ye senekɛ jamana di don ni ye senekɛ walasa katika senekɛ fenw fere vi d bik dajidekan katu fere jamana do konnala don ukran d'fln uka senekɛ fen be ba knnla ni vme bwlk adesa presqeafrkuka 80uka exportaion nuka fenw abe be bo o kji de fe walasa katuu fere oxida ni jamana camana mai oh, o dugu yi rusuw kelen do ko ansercle dugu yi fanɛ konna la arusikanfolaw de konala, spesiali, si, ira, ka can telemant noo minɛna yeusoye ukraniw ka économi sombrelen de completemant o hokumude konna la spécialisi y'a yira k' fo ko dugui minɛ ni bɛ gɛlɛya telemant donc dugu yi ka boni marioupol ye en plus a jama ka ca ni marioupol ye nafam be duguyi na fambe, a ka boni marioupole nafa ye ukreiniyɛ bolo o hokumu de kɔnna la ko ukrainiyɛw b'u yɛrɛ bɛɛdi walasa odessa kana bin ni odessa dun bina o ye ukraine ko bannen de ye en plus o bolen kɔfɛ ni odessa bina odessa fɛnɛ n y' explieyana video tɛmɛnɛ na k' fɔ ko Ouli, entier, Don, yemfine, a ben'a fɔ kɛlekura be fɛ ka wuli urisini dugu dɔni ɲɔgɔncɛ o dugu tɔgo de ko moldavie donc dugu yi fenɛ kɔnɔna la proseparatisrisw de be yen fenɛ c'eta dire dugu fitini dɔ de fenɛ be o dugu yi kɔnɔna la nu b' ka indépandanci ko i n'a fɔ ukraine bɛ togo mi o dugui tɔgo de ko transnistrie o dugui konnala rusi kanfolaw debe rusi be k rusi kanfola n fnɛ souteni parcee u ni moldv tɛ be olu fnɛ k k buka indépendanci k a mna olu b'uyrɛ autoproclame kfo koolu ye prosoviétike de don ko rusi sviétiqe waati mina irusi ku ye anpire kelen o ɲanafin bolula olu be fe ka fara rusi kan waati dɔ yerekɛra uye référendum kɛ f ku befe ka fara rusi kano référendumyi abenaaf boku ye tɛ favrlewalasa uka fara rusiw kan donc rusi be ko jamana yi suteni rusiw ka sorasi ba yirigaw de be o jamana yi kɔnɔ nuu baa wele ko transnistri en plus rusiw be gazi di o jamana ma fu o hokumu de konna la

do

aalasa k'u ka indépendanci ta o kɛlɛsugui de b'u ka zoni kɔnɔna la anse uresesi kɔnna la donc ukrainiyew filene n'u ko ku be sama européɛnw nɔfɛ

dɔw de donhkumude konna la u baa essey k'fo kuu be marfa duma ka gazini fen duma kuu deme walasa ku ka yɛlɛma hɔrɔya ta wakati dɔ yɛrɛ bekɛ ubuka indépandasi duma kakila ka opération siɲe ka ta aklka coopération sinɲe ka taa o dugulamɔgɔ nnu dɛmɛ ka kɛlɛkɛ tuguni i n'aa fɔ kamu kɛra ukraine kɔnɔna la transnistri ni moldavie ta yi nɛ exempleu ta ka ni vidéo yi kɔnna la maya ba ye se ka vidéo spécial dɔ kɛ walasa kaa ekxplike yɛ naaka se ka famiyaba dɔ sɔrɔ a la donc a dun fɔra k'afɔ ko a bena fɔ frontière dɔw be adessa ani transnistri ɲɔgɔn cɛ cetdire u ma jan ɲɔgɔnna don o bolen fenɛ kɔfɛ kerisonn On est milito Paul Nounou, on est Dombassey au dessus Manjangona. Aubay permettez qu'à Foko deux ministres ministres ykau, ils jouent sur la simonobé, un des ministres Nous a décidé cousser nos querelles la Kaira qu'à ka Foko bien. Nous mukero Luca Nuka, enten Nuka fait on tire, okra Ukraine on défait. Nous lui a décidé cousser nos querelles là. ira ykra Foko, Odessa encerclé, caddit tellement. Au moment de connaître la mort, tient ma belle Foko, Odessa n'a qu'aucun bien. Moi frappe à bien, allez les joueurs côté là, mais quand même. a be sonakɛ ku fatalie n no dun kɛra ye ukraine ko banede ukrain bina lefit e yaex yan vidéo temenena kf ko macron bora k ɲini rusw fɛ kkubeka blokisim kɛ mernire san fɛpacuka batn caman b desappor de la walasa ka bla kgji sanfɛnbwleko mernoir katu ka fɛn fere ris keldo ka, ka blokisi da ode ɛ parceq keledo ka dobasi klan be min

parceqe o ba don k'afo ko nouvell rusi de be ka crée'àdire u beka rusi kura de crée ukraine knla parcee naajae min imané donesk lugans mariopol melitopol kerson nunu be minenuu fɛ c'die melitopol ma bin comptemnt a benaf rusi be ka sebaa sɔrɔ wilin kan en plus maripol fenɛ knnala o minena ka ban kasi totalement sni dɔrɔnde tora ode sabeka encercle n innob yira kf ko rusi ye jamana kura de sorɔ udafɛ halnukrnst